I'm changing. Aba, nyine? Ah, Sumu mbed. bachwete. Aba. Gitan. Rabado wala bora. Nguye ko ndo re bla dugula yi. O gili mbo me finya na ko sebe. Mba fe ko to lu koro do. Ka so kan ga tika do shan. O kan yere ni. Ne ne boto nga nogola. Aha. Awo. Mena flo. Engineer, ne re mo go be law. Nyine? Ah. O kadi gon. Ko sebe. No, ikan megadu. Ikan meke. Chefi. Awo. Mun kera la. Foi makala kwi. Chefi mun e modo. Ai. Amma mu ko shikanu duguna le. Fo kaja. Ko chukudi. Kaja. Chefi ni kaja. Ko sebe. Ni medaj mena. Ka medaj mena wa. Nyere ai. Wula fe. Kaja to ki belemele. Kata chefi no fe. Nko ni buye. Ga obi joro mina. Ntodo ne. Kaja. Chefi. Tafo. Chefi. Kaja. Najesa kana malia. Inni flat round dia. Yiri ndoron dia an sabane. Wa mo shiri ni tauna. Kana malia ne masa. Ube. Naje ikmolo korate yande. Na wanyame. Mini laje. Wa yele chun nikadine tu. Ni. John den do it. Ni ba ya don tigara. Okay, kana di mo mai. Ne kum tiga jan. Ni ba ni kurufo ni ba afanye. Sai ba fukiat ni madro. Ni ga funi adima ihe ga komiti ko kalama. Ne ba kalama o mai kine beda. Adian. Ni ga jina ni ba ni kurufo ni ba ya tikin ni ga tin ko ne ma. Ni ba ko pela jidinga. Ni to na sanda ni ba ni niya. Siran wuju. Ni na siga kalunti. Fana ti dimseni blegi siran ko dola sawi. Mungkin itu dilagi banget sama kita senfo. Akadni ga jina de. Ni bisira segala. Bisira. Ni ba ni ni na ya. Ni taro ni na fo nya di mo. Okay, da ho nya. Ibina nyo na fungulo bi na sola. It's a biglo. Wala ni bi fa tagi kanyo na ogechu. Awa, John de tajan. Kuna bi fa ga nya wala. Ala Mali kadine mi fa ga nya wala di kan mun keta. Imani ka. mo la hajon. Ni tama jare ita ga janne ta sever. Oh, ben dan chugo dudu ala fo. Ai me dan chugo kan ni mo chama ta de. Mune hoge. Mo chama be munun kai nene. Ni be kuma fa iknya korote gan laje. Ha? Oh. Ube malian boy dan. Oh, mina tukila jo. Binyo kana ere ba binyo kana. Ba fane ba ge chugo. Ala la tu ni ba la. Ayela la bon. Ayela. Akaita. Anyana ube. Molo korota. Oh. Ti jaye revzi yela lare. Wai bi ziflella. Kuni nye tandoro ni jadi garare. Kaja. Alex Soma. Nji. Basunja. Basunja. Agarari. Ani Soma. Amba. Amba. Mungara. Kore ma banari. Ali. Basi fue mansoro.
Dodi. E Basunje. Basunje an malo la. An ka kabila kuma sulu la. Nji, a fɔ ɲɛna mun de kɛra? Ne ko cɛfinu. Cɛfin wa? Cɛfin ye mun kɛ? Cɛfin bɔra. Ala b'o kɛ. Ni mɔgɔw bɛ ka yɛlɛ an kɔ don ne la, cɛfin na bɔ. Ne yɛrɛ de ye cɛfin ye. Basunje, ni y'a sanji joli ani matu tɛ ji kɛ ɲɔgɔn tigɛ la. Amina. E ka layidu kan, I dalakan, u kɛra fiɲɛ. Nji, a ɲɛfɔ sa mun kɛra? A ɲɛfɔ n ye. Cɛfin ni matu denmisɛnw bɛ to ka ɲɔgɔn ye. Nji, e ye nin mɛn dakalalama la. O dakalalama wa? Ne nji ɲɛden de ye cɛfini k'a ja melekelen ɲɔgɔn na torosunba kɔrɔ i n'a fɔ maa kelen. Ja dugudenw bɛɛ bɛ ka yɛlɛ anw kɔ donnen na. K'a fɔ duguladenw de bɛ ka ne kɔ don ne taatɔ lajɛ. Ayi, u bɛ k'i ɲɛ don ne taatɔ lajɛ. Ayi, o tɛ se ka kɛ abada ko cɛfinba tɛ dɔ kalama nin na. A fɔ cɛfin kalenkan don f'a ka ne sigi ne malo kɛnɛ kan. A fɔ cɛfin n'a ba jɛmakan don f'u ka ne sigi fadenw ɲɛna. Cɛfin ye kojugu kɛ dɛ. Ka bɔ ale ma wolo den foyi mana yan ko den min sera ka nin sira in tagama ni cɛfin tɛ. Cɛfin kɛra maa lafililen ye dɛ. Cɛfin m'a danbe dɔn, cɛfin m'a bɔkolo dɔn. Wa cɛfin tɛnɛ ni ne Sunja de ye malo kɛnɛ kan. N bɛ nin lakale ci cogo di sa Ala? Ja fɛn dɔ b'i bɔ i la. O tɛ k'i dɔ ye. Mamu! Mamu! Bɔ yan! Bɔ! A dun kɛra cogo di? Mamu, i ni den kun ye fɛn min laɲini dɛ. Wa aw y'o sɔrɔ nin ye dɛ. Bafiye Bɔ ne la! I bɔ ne la! Muso jugu lajɛ bɛ nin. Ko bedari ye mun kɛ? Fara ka bɔ ɲɛkɔrɔ! Bɔ ɲɛkɔrɔ! Tɛmɛ ka bɔ ɲɛkɔrɔ! Mɔgɔlankolon bilalen. Basunje, Basunje ne sara. Nji! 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 Na ɲama ka don ne dusukolo. An sɔgɔma Bazan. Nci, aba. Dukɔnɔ dun? Baasi tɛ yen. Kɔri baasi tɛ yen? Baasi tɛ yen. Aba. Dɔdi. Bazan, n bɛ fɛ k'i ɲininka kuma dɔ de la. Tulo b'i la. Mun kelen pe de la. Kanu bɛ se ka yɛlɛma mɔgɔ bolo fo ka kɛ saya ko ye. Kanu sugu jumɛn? Jarabi kɛ. Den, f'i ka dɔn ko diɲɛ o diɲɛ a mago bɛ fɛn kelen dɔ la n'o ye saraka kɛlɛ ye. Wa diɲɛ tɛ siri fiyewu f'i ka tɛmɛ o gɛlɛyaw fɛ. Jelibo bɛ se ka y'o la, fagali bɛ se ka y'o la.
jango baro be ni maa min somɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ o ma nɔgɔn dɛ a dun kɛra cogo di ayi n ye faamuya sɔrɔ I ka nin kɔrɔfɔ ninnu o diyara ye n bɛ sira ɲini sira b'i bolo I bɛ nkanumɛkɛ dɔn I kanukɛ cɛfinkɛ cɛfinkɛ a ye mun kɛ tugun Yiriba fɛn bɔn bɛ Sunjɛ la o ma kɛ Sunjɛ ye fiyewu kuma dɔ la o t'a fɔ ko bamaden bɛɛ ti k'a yɛrɛ ye koyi dɔw bi kɛ sa ye dɔw bi kɛ kaana ye wa dɔw bi kɛ koro ye fɛn bɔn bɛ Sunjɛ la ayi o tɛ sa ye dɛ o ye miliki malaka de I bɛ falaka dɔn wa falaka ka kusa ni cɛfin n'a fɔra I ni maa min mansaw tɛ ji kɛ ɲɔgɔn tɛgɛ la nin y'a sanji joli joli ye k'e de n'o denmuso bi bɔ I ko cogo di Yiriba matu denmusonin matu denmuso n ko cɛfin ye Masudu den de ji a fɔ a safunɛ la e m'a faamu ji nɛn e tɛ hɔrɔn ye cɛfin ko ne k'a nɛ minɛ wa awɔ denmisɛnw a kɛ to I ka mɛkɛ di e de ye malangolo ye bɔfu safu cɛfin hali e fitinin ma kun ka sa kanimɛ kulon wa walima mun ko b'aw kɔnɔ di Yiriba Masudu den ni maa tɛ ko kɛ ɲɔgɔn ye sa nka an ka taa sigi e tɛ foyi ye dugu kɔnɔ a nɔ falaka kɔ e ma se ka kanu ɲɔgɔn foyi siri la fɔ k'a jaro k'a fɔ mɔnɛ donna ne la ŋɔnɛ na bila kɛ ji sabali wele min b'i kun I ɲaga t'o la wa walahi e kɛra fadenw sera samara ji sabali Yiriba dɛ a to bɛ kɔrɔta fɔ nin ye sa e ka sabali a to n'a cɛ ne bola nsaban de a ka to a cɛ ne ko I miiri ji tɛ sabali wa ayi a to I miiri dɔɔni sa sabali bolo tɛ dusu la cɛfini faga tigɛ la mun na kanimɛya kulo ye tiɲɛ nka e min ye kɔrɔ kan ka hakili sɔrɔ nin tɛ kanimɛya kulo ye e ma langolo de e k'i tɛgɛ wallahi e k'i tɛgɛ e malo man nɔgɔ dɛ dugulamaw de y'a jɛ e ɲɔgɔnko e ka sabali e ka taa sabali Cɛfin e ka ji ka bila e ɲɔgɔn to e k'a to baasi tɛ n'an bɛ ɲɔgɔn na an na se ɲɔgɔn ma fa bɛ fɛ ka wuli la de wa Yiriba e k'a to ta sa e k'i semɔrɔ na ji sabali Yiriba e ka bɔ yen sa bɔ yen sa Yiriba Cɛfin ne ko a tɛ ɲama wa walahi I sure bɛ ne sabara dun sen e den la sa den la I sure b'a dun sen la nin ye kolokolo ne ko a bɛ fɛ ka cɛkɔrɔba lebu de wa a ye sabali a ye nin di yan nin di yan Yiriba ayi Yiriba i sɛmɔ na ji nin balimakɛ la i sɛmɔ na i den la balimaw yɛrɛ dama mana bila ɲɔgɔn na a tɛ se kuma ɲɔgɔn dɛ Yiriba n b'i bonya dɛ n y'a faamu n b'i bonya dɛ ni bonya don nin bila nin to n bolo ni n bɛ n bonya nin to n bolo baasi tɛ tɛbi tɛ wa mun kɛra ha jɔn de b'i kɔ ha jɔn de b'i kɔ mɔgɔ si de tɛ ne ko cɛfin ne bɛ k'a jateminɛ k'a fɔ ni dugulamɔgɔ ninnu laban o laban bɛna an ka kalo duman in fara i ko cogo di o tuma na an t'an yɔrɔ ma janya ka bɔ nin dugu in na wa cɛfin o ye boli ye dɛ kampaɲi dugu bila kanba bila e hakili la ko n'an bolila ka bɔ dugu in na ko de bɛna kɛ k'an ka kanu sinsila ye wa
ne ma dɔw la dɛ n'an taara ka bɔ dugu in na sisan dugumɔgɔw bɛna mun fɔ cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw bɔgɔtigi ni kamelenw kɛrɛfɛ tɛ a tɛna fɔ ko n bolila cɛ nɔfɛ an t'a lajɛ jijama jɔlen na Kaja i b'i ɲɛna ta i ba walima ne kanu na Kaja i b'a kalama k'a fɔ ko ne fa bɔra an ka ko bɛɛ lajɛlen kalama sini sani dondo ka kasi an ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ an k'an yɛrɛ ma janya ka bɔ dugu in na pewu cɛfin ne dun y'a f'i ɲɛna ko ni cɛfin cɛfin boli tɛ muso danbe ye dɛ n'an taara nin cogo la dugu cɛmisɛn ni dugu bogotigiw bɛna mun fɔ a musokɔrɔba ni denmisɛnninw bɛna mun fɔ cɛkɔrɔbaw kɛrɛfɛ tɛ wa ne ba dun ne taara ne ba bɛna ɲɛni kɔfɛ dɛ Kaja da la k'a fɔ ko ne bɛ sɔn ka diɲɛ ko bɛɛ lajɛlen kɛ i kanu kama Dana ɲamɛ ne bɛ taa an bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ aw ni ce aw nana wele k'a lamɛn a diyara an ye lasigi tɛ dɔwɛrɛ ye Jiko ka mɔgɔ bɛ mɔgɔw la ko kuma b'a fɛ ka fɔ a ye Ji kuma b'i bolo aw bɛɛ ni ce aw bɛɛ bɛ cɛfin dɔn ne kanimɛkɛ don Basunjɛ denkɛ don cɛfin ya anw malo ka anw ka kabila kuma sulu ka anw faw dalakan kɛ fu ye hala fondala mandi b'a dɔn dugula den bɛɛ bɛ ka yɛlɛ anw kɔ sa sabula anw fa kumakan kɛra fu ye u ye dalakan gɛlɛn mun ta u taara fiɲɛ fɛ n'a fɔra ko cɛfima kanu ɲɔgɔn foyi sɔrɔ a yɛrɛ la fɔ anw ni maa mun ka kabila tɛ ji kɛ ɲɔgɔn tigɛ rɔ nin a y'a sanji caman ye a bɛ maa kunda siri dɛ Bazangɛ ni maa kan k'a yɛrɛ fa bi an ka kabila man ka ye fiyewu sabula n fa ka yafa mu n ba ka hakɛ to u ka wolo kɛra fu ye
ne tun y'a dɔn ko nin ko in bɛ laban tan ko. Duga i ye tiɲɛ fɔ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko kanu dogolen ye tile 3 de n'a tɛmɛn'o kan a tɔ ye dakan de ne tun b'a dɔn ko nin bɛ laban ta. Nde i ye n janfa dɛ nde i ye n yira diɲɛ na nde i man kun to suma la dɛ nde i ye n tɔɲɔ dɛ fo n'a y'a sɔrɔ ne ma e kalo 9 kɛ ni maɲumatɔ ko ye nde i ye n tɔɲɔ. Cɛfin cɛfin ne sunjɛ kuma suli dɛ cɛfin i ye n danbe ɲumanba in ko ka bɔ n na pewu ka n ka hɔrɔnya da i senkɔrɔ ni k'a tereke i ko bugurimugu cɛfin e ye fadenw ɲɛ jɔ ne la ni ka n kɛ bolonganden kelen tamaseere ye diɲɛ ka ɲe ne kɔni bɛ min dɔn k'a ta bi la fo ka taa fɔ ko min kɛra e ni ne sen tɛ jɔ du kelen kɔnɔ n'i ye haramuya k'i bɔ n ka wolo la pewu n t'a fɛ k'i ye n fɛ yen abada ka d'a kan i ye n da ka n kan tigɛ de malankolon su i tilala k'i fa fɛnɛ kɛ malankolon su ye tu ne tigɛr'i la bamanandenya la faden sago o tɛ foyi kɛ faden sago ko kɔ adamadenw tɔ adamadenw nɔrɔ i bolo da dusu la maakɔrɔ i daminɛ ka bɔ an da la i ka kuma tɛ yan koyi bɔ fu sa fu a ye sabali fo k'a dɔn k'a fɔ ko diya tɛ karaba bɛnbaliya ye se sɔrɔ aw ka ɲɛnamaya kan nka aw hakili la k'a fɔ ko ɲɔgɔn dɔgɔya ɲɔgɔn buruja ni ɲɔgɔn kumasulu k'o bɛ se ka kɛ nin ko in fura ye f'aw k'a dɔn k'a fɔ ko maaya ye hakili ye ni hakili ye buna adamaden jɛ i bɛ wele ko bagan bɛɛ ni keleya ni koto ɲɔgɔn ta la ma se ka fɛn min dilan kɛlɛ t'o dilan aw ye balimaw de ye wa aw ye sinjiw de ye aw de ye ɲɔgɔn fu ni ɲɔgɔn safinɛ ye a ye sigi ka fɔ kɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ bazangɛ sigi ka fɔ tɛ nin na koyi cɛfin wulukulu kan ka gɛn ka bɔ dugu in na de e ye maa fata ɲuman ye ji man kɛnɛ wa fa de b'i la a fɔ fa tɛ fɛ ka wuli di la za a ye kamalen to yen a n'a ka hɔrɔnya de bɛ ɲɔgɔn fɛ ale y'a danbe dɔn ni k'a danbe kɔrɔ dɔn bɛɛ bɛ se ka taa kaja n b'a dɔn k'a fɔ fɛn min b'i kan i seko tɛ ka i sabali
Kaja. Kabi sɔgɔmada fɛ e sigi mɛ yan nɔ ne taara an ka nɔgɔ la ka segin I sigi mɛ yan dumuni t'i bolo ji t'i bolo I bɛ miiri miiri la Kaja a bɛ wagati jan I bɛ kasi la mun kɛra Kaja Kaja kuma sa Nyine tayɔrɔ tɛ ne la tuguni jɔyɔrɔ tɛ n na wa kɔnɔfɔɲɔgɔn foyi tɛ n na bilen kɔnɔfɔɲɔgɔn kelen min tun bɛ n na n'o ye sira ye a bɛ tile 2 bɔ bi n tɛ sira ye ɲɛ na Sira bɔra a kalama ko dugulamɔgɔ bɛ bɔra a kalama kɛ ni cɛfin bɛ ɲɔgɔn fɛ Sira bolila wa a bolila ka boli mun na e bɛ ma boli ne de kan ka boli ne ma boli Sira bɛ boli mun na Kaja I dadi ni Ala sɔrɔ a ma ne ɲinɛ yɛrɛ bɛna hakili to I la wuli an ka taa n ka dumuni d'i ma ani ji wuli an ka taa wuli Kaja bisa wuli Batu I ka tere juguya fɔra ye ne kuma da la fiyewu e ye muso tere jugu yɛrɛ yɛrɛ de awɔ ne jiri don Ɛnti tɛri kosɛbɛ I sigilen tɛ yan I denmuso tatɔ filɛ a kɔfɛ Ɛnti tɛri ka taa min Ɛnti ji Jesira Nam e bɛ ka taa min mi ka taa lɔgɔ tigɛ la sɔgɔmada joona in na awɔ sunuŋu dun ne ma sunuŋu ye fɔlɔ dɛ ko n kɛmɛ dugu la e tɛ fɛn kalama o la o ye mun ko ye cɛfini Kaja bolimɛ bɔ dugu la duguden bɛ se me e bɛ yan ko lɔgɔ kari o bɛ k'e kɔ o don ka ne ni sunuŋu to ɲɔgɔn fɛ ji kun ka Kaja ko kuma min fɔ o Kaja kɔni tɛ fo nin ka fɔ mɔgɔ min kɔ Ani sɔgɔma Basunjɛ Basunjɛ a ko ni sigita bɛ koyi a kɛra di Jafini Kaja tatɔ filɛ nin ye u yɔrɔ man jan yan dɛ e ko fa tɛ Jafina ayi fa bɛ Jafina ji ma tɛmɛ la yan wa a tɛmɛna kɛ ko Kaja de bɛ ka boli ka taa min Enza hakɛ to min sena tela subhanallah
cɛfin i kunkolo b'a fɛ ka tiɲɛ de wa kabini e bɛnbaw fo k'a bila bi la i delila k'a mɛn k'i fa dɔ delila ka bɔ ni muso ye wa i bɛ fɛ ka mun de kɛ cɛfin Nji. cɛfin nka e cɛfin A kɛra cogo di? Hey. Cɛfin. Mun bɛ yen? Cɛfin. Kɔri fa t'i la de. A ye sabali. A ye sabali. Bamanan denlankolon. E bɛ taa min? A ye sabali. I wolola yan de. Wa i b'i laban yan fɛ dɛ. Han? Nde kana taa. Nde to yan. Nde n'i taara n b'i haramuya. Nde kana taa. F'aw k'a dɔn k'a fɔ anw y'an ni di ɲɔgɔn ma di anw m'an ta dabɔ kɛlɛ kama mun kelen pe de la aw bɛ sɔn k'anw jalaki ko ka aw jalaki wa dugumɛ bɛɛ bi jɛ k'e jalaki wa Di, di sabali sa. Di, il faut. Di, sabali. Di, miteli di. Allah. Dem so sabali sa. Ay sabali. Ni koroma min. Ni dogo yo to. Ayaka keta. Ay sabali sa. Ko sabali. Aye ko to ko ka to. Alaje. Ni muya awye. Jafi! Ni muda ya awye. Alaje. Aye makro kuma lami. Abana. Aw kuma mun de fa aya sɔrɔ sa ala ni aw ka jabaniya sababu la ala ni aw ka bɛbɛla sababu la a ye denmisɛnnin ninnu to a la kuma tɛ nin ɲɛ tuguni ne sɛgɛnna sa kamalen man dalen filɛ k'o sababu kɛ jaje ye aw ye ne ka danaya dɔgɔya n bolo Não falta o dinheiro. Não ada makan dulu ya. Ame tanta po yoro ere. Kaja e sɔnna ka nin kɛ a banna aw bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ nin na aw ka bɛnbaliya aw ka ɲɔgɔn juguya aw ka bezengoliya a tɔnɔ filɛ dɛ aw ka nin sunkuru sarama ni kamalen sarama aw k'aw dani lajɛ sa n'a fɔra k'aw ka sabali a ye sabali ko sabali tɔnɔ k'a tɛ dun ka ban
a to koyi n'a fɔra k'a to yen an m'a to a to ne filɛ kɔrɔ sa dɛ ko k'a dɔn k'a fɔ ko bɛnbaliya tɛ foyi ɲɛ maa ye aw ka bɛnbaliya a kɛlɛ filɛ ka taa ni sunguru sarama nin ye ka nin kamalen sarama nin ye k'olu sata ma kɛ dɔwɛrɛ ye fo kulu kɛlɛkɔrɔ a ye koto ɲɔgɔn ta la ni sabali ma fɛn min dilan foyi t'o dilan kɛlɛ ye fɛn ye maa a b'a daminɛ dɔn maa a t'a laban dɔn ayiwa a filɛ sa dɛ an ka sabali a tɔnɔ de filɛ nka a ye sabali fura foyi tɛ na bilen ni nin bannen pewu limaniya de y'a fura ye o tuma sunjɛ an bɛ fɛɛrɛ ɲini o la